Ambalma actuellement jalla jago ko malikono malikaka ka folni tandi ama ka fako bismillah ko dogon kibaru kenaka ne baguru baye kabri avril kalot le fla samba fla an mugan nani ponje docteur munube ni ulube kolochi kele anube feraw ni kolochi kola ulu koni unu ka directeur tuka nyo kan fo ka sabu ke seben ko doy abi wala soron de ko kibaru na funteni le sun ay kon ke medde gu baye ba ko kambi abi wala soron de ko kibaru na ambalma actuellement jalla jabagaw bismillah ko kura ha do kibar kenaka ina fanya fo bagur bawla coga muna mo kon degluno ko sebe do nyaku muneno do were ulube jiku kunka kile kuru kara laba ko fa ba kon nana uya ira ka fo kile koni aleni funteni o barka kabo ni wakati labanu na meto ya ira ka fo ko ni wati labanu kon na kile degere alemna tabinani degere anaku ngafena uya ira ka fo ko mo kanga ujanto uyerla yasa kanya fo li soroni ko ina nana kadija ko ni ale wulla ka jigidu kono anga jaga soro lolati ba wala ni ma sunenen sungolo cha ne ta kuma ne ba kle ka far sungalo sun ani barajini wakati do nyina tabe ga laban gele ya kono ni o e clé ani funteni jugu boli ka ke ni o wale yan yi meteo ma o e kibaru ya dike kateme avril kalo clé fla ka tabla a clé duru la samba fla ani mugan nani ka ma o klo la somi ko clé be na boko sobe mi me se ga ti jo fo degere binani ani duru la yoro mi fora o kola o e faba ani region damandamani ina fo kai kulikoro gawo menaka ona nyoko na chama sundo na do ka fola ni clé tan la bay me ga ke gele ya kono ko sobe bon vraiment ni clé tan la bay na vraiment clé nga trop même wala clé ma me fam do ji wan reka clé nga fam trop même bo me jera fo bon ko anga boni su dira do anga ji chama mi pour que am sa la fa do na poder finden be femme be ya wala sa mi sura fo we bon ne fam so la sa boni da mu su wono boni na ni segele no mi jiro ga na pour nga sa la fa quoi ma munu suna o munu masu bela jere ne bi ta soro ni clé na clé ko ngona won kamana gana ambe anno ha ambe parapluie ngolo clé ba jiganga ba ko tasma de ba ko sanfa ka jiganga wallahi ko salaire ha ba ko tasma de ko ina kunu ne rek clé na jire bon yara ka wallahi clé be ni nga anfa ni mobilité mena be ko tasma de jigniga wallahi alla antara ma ga ci ko mere la le ko ngona andabal bana de wallahi na la ko ni sara ka hinana ka ne maro jiganga abe jahida ala na la kra ka hinana non ta saya era saya model do be ka ke aga bo aklima wallahi mo ko roba dem sani wallahi bianga place la mo ko fa bana ala kan ta kala klula menire ni la hauta clean koro fere were foshite sumba ka obolo fo ka to jigi ku ngolo ka kanyi ese ke nyina sungol ma duga ka tama sambe taka nere mi nyina sungol la ne ma e santo shida amna fo nyina ke nyina sungol la programme la ka bena ere atli ere nyina atli ala ka ndogaro kunda la tara fo 45 degrés ya on ere be amaka jire shuru ka bon toujours fargolo tsaga suma fargolo suma na hoye no ka tasma kamne taka sigi kuna mama no nyina sungol ya wona ka fa be laba woni man no bolo na tabana na ko antna wati yar ma ko kan samia wati ka saka asunto laba bon on ngi la fele musoro la o ko no jide on yere bulano on ski be no ya ji ani dilasi on mi jide sanga bla dilasi nti bouton na yere krefa bouton be bouton gelen fle amaka ko no ka to ka ta ga bon ko ka toujours herbe fargolo saga orobo on yere la fiani ka to triangle ya manoma kunta sunti gelen rabina fo banare be na mi ne masaga shiara do sunga barafe lega barafe ani fundeni kurantiga fena farologa alaga nyaga dama suna mano ne Aminata Marigo ka fola ni wakati la ban yere de ba ke kata banani mo ko bulu amano ko sale abaka tasmara mo ka al same do awre ke no ay alaga nema jiganga suna abaka tasma ulana de akele mega nere ga sotigi kiringarabi don sane be milanche ga tasu ana saya o ya la tayre me lebe ka jigi mo ka mi wa hinana fene kuran wo wa hinana wa kuran blanga don wala sa fien banso nete ga sega su nete se wallahi fare ara ne avla bon ni sa na la kuma na ba adam ni samia dona na la sona ma ba adam bon ni ala ere te ferete na an ala deli ala ka ne ma jiganga suno feretala kakeni ni funteni benyi nyamoro ye bilasirali ke ninga klara kangarda ke kanyashi ma obela jelema koku janto demsenu ni makoroba ula ni kle farima bayin koro anika afofana ko ma ka to ka jimi mi me se ka tijo litri clinic lana kle kono femi e sumba to ye oluta e ko okato ku haklito jikola ninga to ku kungolo nyikina e ngado fana ba yira ka fo ko ni funteni jugu banye wakati yela maka barare
Ni tun ye Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw ye ale tun bɛ ka kuma an ye subahana tile mun bɛ ka bɔ ale ni sunkalo tile 10 laban maaw bɛ ka kɛ cogo di tile damadɔ seli fitinin cɛ maaw kɔni olu kɛn bɛ ka sugu kɔnɔnaw fa feerekɛlaw ani sannikɛlaw yaasa ka se ka ni don kɔfɔlen labɛn nka danfara jumɛn bɛ ɲinɛ ta ani san tɔw cɛ Awa Jawara ale jiginna Bamako suguba kɔnɔ an ka janga ka sɔrɔlenw lajɛ seli ɲɛkɔrɔlaw la sugu bɛ fa maaw la minnu bɛna u ka selifɛnw san nka ɲinata ale ni san tɔw ma kɛ kelen ka d'a kan wari tɛ maaw bolo o kɛlen no kana ni degun caman de ye selimafini san daminɛla bon mɔgɔw y'a san mɔgɔw b'a san depuis sunkalo daminɛ ninnu na mɔgɔw bɛ commencer ka selimafini ninnu sanni daminɛ donc ka se nin wagati ninnu ma bon mɔgɔw kɔni tɛna sumaya san parce que n'i y'a san san a tɛ sɔrɔ quoi tailleur t'a sɔrɔ ka kala o de bɛ ka marché sumaya an bolo san sinon sunkalo daminɛ ninnu na a tun bɛ ka san kosɛbɛ yɛrɛ selimafiniw tun bɛ ka san sugu kɔni gɛlɛyalen no an bolo kosɛbɛ ka d'a kan an bɛ impôt ani créance minnu sara olu de kɛlen no k'a gɛlɛya an bolo a man kosɛbɛ wa bon tile ka farin marché tɛ jama ka jan sugu kɔnɔ bon mairie mɔgɔw fana bɛ ka mɔgɔw minɛ polisiw fana bɛ ka olu fana bɛ ka mɔgɔw minɛ jasaw fana olu fana bɛ ka wari minɛ wa ba mun tɛ ka sɔrɔ an bɛ ka t'o de di olu ma wa hali n'a sɔrɔ wagati ka gɛlɛn sannikɛla dɔw kɔni nisɔndiyalen no ka kɛɲɛ ni sɔngɔ minnu dalen no finiw kan wa u y'a yira k'a fɔ fana k'u bɛ segin ka na sanni kɛ a kɔni san o san an bɛ to ka na fini san yan denmisɛnninw ka selimafiniw san yan an kɔni bɛ min ɲini jama fɛ u ka finiw ka ɲi wa da ka di a fini da ka di kosɛbɛ et par rapport à la prix qualité o kɔni o da ka di de o parce que fini filɛ qualité ko de don quoi an ka fini ninnu a bɛ na ka bɔ Turquie an b'a peser de ka tila ka don avion kɔnɔ bon bɛɛ bɛ dépend n'a prix o de b'a prix monter dɔɔni quoi et puis ni fini qualité fana ka ni an ka fini san i bɛ se ka taa n'a ye i ka so a bɛ san kelen b'i bolo i b'a ko a couleur tɛ bɔ a la n'a couleur bɔra a la i bɛ na n'a ye an b'a falen tile damadɔ de b'an ni seli cɛ musow kɔni kɛlen no ka borode ani vaccin de kanu kosɛbɛ ni vaccin ani bazin a bɛɛ b'an bolo yan bon vaccin de bɛ san an bolo ka caya ani borode ninnu olu de bɛ san an bolo ka caya quoi ɲinan seli fitinin ani san tɔw ta danfara caman n'a don u ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ wa sugu kɔnɔnaw la fɛnɛ a bɛ dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ feere la yen nɔ olu degunnen no kosɛbɛ ni ye a siɲɛ fɔlɔ ye comité syndical mun bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen no fɛɛrɛw ɲinini ani koloci kɛlɛli ma pɔnse olu ko ka dusumakasi yira kabiri avril kalo tile 2 sanba 2 ani 24 ni maa ninnu bɔra k'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn mun kɔni ta bɛ olu ye ko u ka directeur ka o ta ba la Abdoulaye Mega ale tun bɛ Actuel Media tɔgɔ la kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu bɛ cakɛda la min bɛ PONG n'a ka baara ɲɛsinnen don koloci banaw kɛlɛli ma o ka bɔli filanan tun kɛra arabadon avril kalo tile 2 sanba 2 ani 24 k'u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni yɔrɔ in directeur kura ye min ka baaraw daminɛna décembre kalo tɛmɛnen cikan dɔw tun b'u bolo n'a dɔ ye kalo 2 saratan ye walima administration ka baaraw bɛ ɲɔgɔn dafa an ka bi bɔli kun ye kun 2 de ni ye an kalo 2 de an ma sara sɔrɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye juman ye contrat tɛ anw bolo c'est à dire contrat min b'an bolo directeur banna k'an ka contrat reconnu directeur kɔrɔlen min tun bɛ yen ale ye contrat di an ma contrat CDI directeur kura min nana ale ko non ale tɛ o contrat reconnu anw dun bɛ mun dɔn administration ye continuité de ni nana n'i ye mun sɔrɔ ye i bɛ continuer ni o ye n'ale ko k'ale tɛ mun bɔra ye k'a to ka contrat dilen reconnu o kɔrɔ ye k'a fɔ hali ni mɔgɔ wɛrɛ nana ale kɔfɛ fɛnɛ ale bɛ fɛn o fɛn kɛ n'an ye o bɛ se k'a fɔ fɛnɛ ko non k'a to fɛnɛ reconnu bon n'an taara o cogo la ten foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ. ni contrat ninnu ni CRLD syndicat bɛ fɛ a ka ta ba la a ma sigi sariyaw kan professeur Aljuma Gindo ka fɔ la n'ale ye yɔrɔ in ɲɛmɔgɔ kura ye o de y'a to ni mankan wulila direction ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Pour faire court, c'est simplement le vendredi qu'il m'a été notifié. Juma tɛmɛnen de an kɔrɔ syndicat y'a yira k'a fɔ ko kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛna bɔli dɔ boloda avril kalo tile 2 ka kɛɲɛ ni u ka contrat de travail ko ye nin kɛnɛya tigilamɔgɔ ninnu filɛ nin ye u bɛ yan ka prestation de service de kɛ directeur kɔrɔ min tun bɛ yan ale de ye contrat à durée indéterminée 26 signé ni nin kɛnɛya tigilamɔgɔ ninnu ye k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ ni sariya ka sira ye walasa nin contrat hakɛ ka signé ni mɔgɔ ye a kan ka jira conseil d'administration de la
o ma kɛ o kɔfɛ musaka kan ka lajɛ k'a sɔrɔ ni a bɛ se contrat ninnu kɔrɔ wa o fana ma kɛ o wagati de kɔnɔna la ale bɔra directeuriya la ni sɔrɔla ka na. Lui, après avoir proposé ses contrats, a été relevé et moi j'ai été nommé directeur. Contrat nunu be bila sen ka waati min na jateminɛ kɛra k'a fɔ ko yɔrɔ min s'a kɔrɔ syndicat ka fɔ la nka direction fɛ conseil d'administration de ma sɔn a la o de kɛra sababu ye contrat nu ma ta ba la. Directeur minnu bɛ yen mun tɛmɛna u ma se ka contrat ɲɛnama di mɔgɔw ma u kɛlen don ka contrat di mɔgɔw ma kalo saba renouvelable mais n'i ye contrat in yɛrɛ kɔnɔna ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ contrat de travail de don mais u kɛlen don ka mun sɛbɛn contrat in titre la o b'a yira ko contrat de travail tɛ parce que o y'a yira ko contrat de prestation bon ni contrat de prestation bɛ e bolo kalo saba renouvelable hali i bɛ se ka juru ta butigitigi bolo k'i bɛna sara kalo 6 a tɛ sɔn kuma tɛ banque ma donc an bɛ nin situation in de la. Récemment, quand on a tenu le 7 mars le conseil d'administration. Mars kalo tile 7 tɛmɛnen an kɛlen ka conseil d'administration sigi ne ni contrat ko in da kɛnɛ kan nka conseil d'administration ma sɔn a la ale dun de bɛ décision bɛɛ ta yan yɔrɔ la ne dan ye dɔrɔn de k'a labara ni ko kɛra tan togo la ne tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ o kɔfɛ nka ne y'a f'u ɲɛna an bɛɛ ka baara kɛ o la bɛɛ bɛ fɛ ka min sɔrɔ o tigilamɔgɔ b'o sɔrɔ ka kɛ ni sariyaw taabolo ye nka ne bɛ bali minnu na u ye bɔli in boloda. Le jour où moi le conseil d'administration me dira que c'est faisable et que nous constaterons que financièrement c'est tenable, j'ai pas de problème. Je n'ai aucun problème par rapport à ça. Ni gɛlɛya min filɛ nin ye CRLD la ni wagati in na a kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase hali banabaatɔw ma. Dekun belebeleba de b'an kan an sira an ɲɛna fo ka dugu jɛ an ma sunɔgɔ an bɔra 5 heures so ka na fɛ yirini ta ka na o tɔrɔgɔ ka na da yɛlɛ 7h30 an donna ka taa an da fo sisan banabaatɔw bɛ kule la cogo min u bɛ kule la ten o tɛ dekun dɔ ya fura min bɛ to ka bɔ pharmacie na ka k'u la ka dimi da an ma dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ jango k'o fura kura ne kɔni b'a ɲini u fɛ ala kama u ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ walasa dɔgɔtɔrɔw k'anw dɛmɛ dekun b'an kan denmisɛnninw ka dekun b'an kan SS 2 de bɛ ne yɛrɛ bolo SS 2 de bɛ ne bolo. Dimi b'anw kan de trop an ta ye fɛngɛ dan ye trop dan don se t'an ye dabali t'an ye an jigi ye ninnu de ye Mali seleke 14 na i tɛ mɔgɔ yɔrɔsi sɔrɔ k'anw ka kilisi mana wuli ka na yan ko mɔgɔ bɛ se k'i ɲɛci cɛ a tɛ yen donc an jigi ye ninnu de ɲɛmɔgɔw fana k'a lajɛ ko a ka ninnu lajɛ u k'u don da la an ka se ka lafiya o de ka d'an ye. Kɛnɛya tigilamɔgɔw ka nin bɔli ninnu t'a yira k'u bɛna baara jɔ walima ka taa grève la nka syndicat ka fɔ la u bɛ to k'a kɛ fo u ka laɲiniw ka sabati. Bi na direction fana y'a yira k'a ka laɲini de ye u ni syndicat ka bɛn fɔ la joona walasa k'u ka segin u togo kɔrɔ la kɛnɛyaso in na. Ni tun ye Abdoulaye Mɛgɛ ka sɔrɔlenw ye ka kɛɲɛ ni Pongé dɔgɔtɔrɔw ye bɔliba mun kɛ k'u ka dusuma kasa yira. Laylatul Kadiri ale kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnenba ye silamɛw bolo wa don no mun bɛ laɲɛnamaya sunkalo tile 27 su hali ni o y'a sɔrɔ silamɛ bɛɛ ma bɛn ni waati kofɔlen kan waati kɛrɛnkɛrɛnnen no maaw bɛ bato ani aladeli bonya waati mun na Abdul Hamid Sise ni ale ye alimami ye kabala ɛsi misiri la ale bɛ ɲɛfɔli kan ye Maimuna Dawu ka kuma bara la. Ni ye kuranna kɔn lajɛ sisan i bɛna sɔrɔ Ala ye message kelen jigi o dɔrɔn o kuma bɛɛ kɛla Laylatul Kadiri de kan an b'a fɔ auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Laylatul Kadiri nɔfɛ tugu kama k'a jira Ala ka jɔnw na k'a fɔ ko bɛɛ kan k'i jija k'a don kelen ɲini k'a dɔn ka tila ka baara kɛ a don kelen kɔnɔna na kosɛbɛ Ala batow la Ala bɛ k'a jigi a ka kuranna kɔnɔ ko suratul Kadiri donc latigɛ su n'i y'a mɛn Laylatul Kadiri laylatu leilu su de ko ye quoi al Kadiri arabukan na o ye latigɛ de ko ye donc jɔnw ka koɲɛw o bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ a kɔnɔna na donc i ka kan ka kɛ cogo min na san nata kɔnɔna na i ka kan ka fɛn minnu sɔrɔ san kɔnɔna na fo ka taa se Laylatul Kadiri ɲɔgɔnna kunbɛ ma i ka se b'o la Ala k'an kisi i ka bana b'o la i ka sɔrɔw b'o la i ka fantanyaw b'o la fo ka taa se fɛn o fɛn n'a kan ka jɔn sɔrɔ hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan o de bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn o don kɔnɔna na
Allahu Ta'ala fe donc ala ko inna abeka Muhammadu yere abeka kuma jigi Muhammadu ka ako Muhammad inna anzalnahu awni qur'ana jigi donc ala ko Muhammadu ma ko aye jigini ke qur'ana na Laylatul Qadri shu no ilatige shu ako Muhammad la ka yin ko eba do su jimen yere de ilatige shu ayala kra jabi ka fo Muhammad ni ma latige shu ndo shu de do shu mi ni a here ka bu katime kalu bakelenka donc o misali ala san o kalu bakelen jate di bola kaye o e san bishikini kodi donc ne ataka jatime Laylatul Qadri yere la ala mako be aunde na an Muhammadu mandu ka san bishikini ko ala bato baraji nyona ko di amma Laylatul Qadri yere donglin doron koso to bayra ka fo sudo sumi tiya yere la mo manga to akata kida ese ya famia ere ga jate mine mo min be auna min be se san bishigi mo bi akadogo otea san bishigi fokata do dawka bon iga Laylatul Qadri sorole ka ala yafa yini ka kono ka ala bato ka kono ise ko de majirala donc e mina fion fenke o donkelen doron sorole e o be ben san bishigi ani ko baraji sorole efe yaro mo mbo soro bi akadogo don ne donc o la même fiana doron Laylatul Qadri ka dondo anyote don taw chefe quoi ya famia donc nan boro la sisa ibn ajatimne Laylatul Qadri refana konnana anana be jatemine la don ma ko abi ben tiama bene aka ka be ben sungalo kile muga ani wolon flaka oye mo tiama ga kuma kan ire ba jatime mali ngona ya ibe mo ye ga kuma kan surtout yere adon kene bi sigi adon nyana ma yali kama ni asu boyan donc wodi la fendo o mi ni jama tiama be nyishi femima akacha ala fe ta soro de sababai karamogo do ba fo ka combien ko donkele no dongole mi no ka amashi don mais o chama mbo fo ni o ka famia chogai parce que na fola san ko ala yere do kuma mo la fenge na ka fo ala yere shungalo kle bi sabai a bela jele shunkuye o donkele doron de ko e ba do an fe ya ni faratila o kuma model la chama me se ka shumbla ka fo ka leba ka shundu blaka Laylatul Qadri kono walma iga dumuni do labe hali kerengere mo ka fo ala ne bina ni dumuni labe suro fana be tubi korole dongo do otea donc rega laje sam vraiment akadine shuin boyan fora chukumi mena suro fana changer e ka se ka suro fana changer Laylatul Qadri shu nyana waya soit e ka mogodo fara nyonga hali ka tasiga ka sokono ka qur'ana kala Laylatul Qadri shu nyana waya wala yega karamogo do wele ka ta aka sokono même pas aka une heure de temps que aka sokono ka fen fo awi dine tasraka wal masuyre boyanya folla e na fo Laylatul Qadri shu nyana maya fami alendo mais ala ko donné en fait ni ko ka shu nyana maya bay tiama mbake amina wahzu minke suno al ni sigi ka sokono kai ka qur'ana daile e ka sokono ka kala Laylatul Qadri shu nyana maya la gambe sababa sisan an ka jɛga jamana kɔnɔ kibaru ani kɔkan kibaru lajɛ teliyala Mariam Jakite fɛ. Jamana kɔnɔ kibaru alamisa don avril kalo tile 4 sanba 2024 cɛmancɛ fanga ɲɛma ni o ye colonel Assimi Goïta ale kɔni ye Tchad jamanaden dɔw kunbɛn nu Muhammed tun b'o ɲɛfɛ o de kun ye Mohamed Asuyuti Abakar na ale u ka ministre mun ka baara ɲɛsinnen u ka sɔrɔ cakɛda ma ani u ka jamana cɛ ani jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔli ma o kun ye ale de u y'a yira k'a fɔ ko nin taama in kɔni ale bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn mun b'a to ni jamana in cɛ fila baaraw bɛ se ka sinsin cogoya mun na u y'a yira k'a fɔ ko Tchad ale ni Mali kɔni olu ka ni jɛɲɔgɔnya in a ma daminɛ bi la wa ko u na u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka bɛn ani keleya ani yalasa u ka jamana fila bɛ taa ɲɛ cogo min na ko o ko sigi sen kan. Alisan jamana kɔnɔ kibaru ministre mun ka baara ɲɛsinnen no sɔrɔ bunakun ma ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛ bɛɛ ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnenya na bolimafɛn sen fila bɛ maa minnu bolo ko viɲɛti tali ni ale dati kun bilala marisi kalo tile 30 la sanba 2024
ko o kɔni jɛna ka taa bila avril kalo tile 30 la san 2024 ka sɔrɔ ɲangili foyi ma d'a kan ministre y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ maaw wele u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko u ka nin viɲɛti kofɔlen ninnu ta ka bɛn ni waati kofɔlen ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ bilala sɛbɛn dɔ kɔnɔna na arabadon avril kalo tile 3 san 2024 na jamana kɔkan kibaru alamisa don avril kalo tile 4 san 2024 turki kɔni ale ma sɔn ni u kun bɛnnen no ko sigikafɔ mun bɛna kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o Armenie, États-Unis ani Union européenne k'a yira o mun kun bɛna kɛ juma don avril kalo tile 5 san 2024 na a y'a yira k'a fɔ ko Azerbaijan kɔni ni ale ma na o kɔni b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ yen nɔ ko mun ma tilen wa ni u tora nin taabolo kan o bɛ se ka kɛ fɛn ye mun bɛna ni kɛlɛ ye ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Kɔnɔ jɛkuluba mun bɛ yen nɔ n'a a bɛ fɔ ko ONU ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ tɛ ale bolo yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mun b'a to k'a dɔn k'a fɔ ko Israël bɛna mugujugu ci nin yɔrɔ kofɔlen de kan bande Gazakaw fɛ yen ni laseli ninnu bɛɛ kɛra ni jɛkulu in kuma lasela fɛ alamisa don avril kalo tile 4 san 2024 na. Ambalma actual media la jabagaw ni ne kɛra ɲɛ garisɛgɛ a ka bi dɔgɔkun kibaru la mun labɛnna actual media ɲɛmaya so fɛ actual media baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ ala ka san caman caman yira aw ni ne na ala ka an ka bato kɛlenw bɛɛ minɛ ala ma basi wɛrɛ kɛ a kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Maliens de la diaspora aw ni sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ kɔfɛla ma ɲɛ kibaruya jumɛn ko di aw ma wa ka wari ci k'i to i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma fɛɛrɛ bɔ lakana ani teliya kɔnɔna la application kelen min nan'o nɔgɔya o de ye Senweb kɛrɛnkɛrɛnnenya la malien mun sigiyɔrɔ bɛnnen don France, Allemagne, Italie, Espagne, États-Unis, Royaume-Uni, Belgique, Irlande fo ka taa se Canada ma aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to aw sigiyɔrɔ la ka wari ci ka na Mali kɔnɔ ka sɔrɔ aw ma fɛɛrɛ bɔ Côte d'Ivoire ni Sénégal kɔfɛ bi i bɛ se k'i to ni jamana kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen na ka wari ci ka na Mali kɔnɔ ka sɔrɔ i ma fɛɛrɛ bɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a k'a dɔn fana k'a fɔ fɛn min ye application Senweb ale utiliselen don maa 100,000,000 caman de fɛ ka tila k'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye u ka baarakɛyɔrɔ dagayɔrɔ ye o bɛnnen don Amérique ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen jamana mun bɔra k'a fɔ sisan ni maa min bɛ fɛ ka wari ci k'a to i to o jamana kelen na fɛn lajɛlen kan a ka nɔgɔ kojugu ka na Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka nɔgɔ kojugu i bɛ taa Play Store sanfɛ application Senweb i b'a télécharger n'i y'a télécharger i b'a installer a installelen kɔfɛ fɛn min y'i ka données ni wulu bɛɛ lajɛlen don a kɔnɔ i bɛ don a kɔnɔna la n'i bɛ fɛ k'a ci ka na Mali de la misali la i b'a Mali ta n'i ye Mali ta i ka code promo i b'o don i n'a fɔ an ka code promo o yɛrɛ se cogo min na ala hɛrɛma fana ye mun ye n'i y'an ka code promo don sisan par exemple i bɛ se ka 10 € de bonus de sɔrɔ i ka compte la wa o t'a bannen ye koyi aw min bɛ fɛ ka wari ci ka na ka bɔ ni jamana kɔfɛlen ninnu na ka na Mali kɔnɔ f'a ka sɔrɔ a bɛ wari ci maa minnu ma olu ka kɛ Orange Money walima Wave sanfɛ walasa a tigi ka se ka wari lasɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ min ka di n'a bɛɛ ye o de ye k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ lakana de kɔnɔna la wa maa wɛrɛ foyi tɛ se k'i ka telefɔni ta ka baara kɛ n'a i kɔfɛ tuguni Senweb an b'a f'i ɲɛna k'i bisimila an fɛ yan Mali la.